Ko ana lamini na bolomada dugu Mali kono Mali ko kan wajabati an be bele jele fu nugu wale nyuman don wajabati an sigira kene kan la dala jemo an ve a seben fura minnu bi la dala bolike wajabati ka don seben fura minnu bi sebe to ka de nga bi jamana kunafoni de mana kunafoni fon ni ba nyini politique kuma soro kuma hadamadenya kuma sigida kuma nunu ndamanda de farale menywanga sebeni kela wu ani dabaji karamo fe wajabati ka don na fana ko gaw e ka kenyere ye arajuso kemenani aniko ni bele jele be kasawe ka kunafoni njari Mali fandan nani bele jele la jamana wara be minu mbu ni yoro sorala nga Mali de be nya yoro wo yoro wajabate kana siga ka do be kunafoni soro to abu ko mima en temps réel ni mima la metelela ina la me réseaux sociaux ka wala ma ina ta YouTube ka wajabate ka do abi kasawe ye fongo fe no ko ni ngara Mali yoro wo yoro on ba bele jele namu ninga da motlo nga barain atike abada fo amma chama ngaje somadena mimbulu bin nega la fa de ko jibi Gibson control demsanu ningama na ana ale de be nyombulu ko le ngono na ye ya muradi ama jo akuna fonna Jeka pip karabo dabatu ngara na mala tuko bedi wajibate nebe mbolo bwakado mbi boni sebenye sebemi nu kama info matin somadala kuna foni cheni ndigi yakobe mami ngono otike maka cheni nye wajibate sebeni keba ikadon ufarala nywanga ka sebeni nga before de mako redaction Rasbash nangama ani duga jabi ikadon ami doni mina iko bi ekwarasa ateka sobo mbalade ndene sogomada mi nyo komisaria 5e arrondissement ikadon ulu ya wele ka tege daka oni ngoni nzoro la nywanye sebe nywanye mi mbi talike ka nyeshin asma CFP ikadon ulu ye barodasigi minge o iyadon ala ka hina sumele bube maigala ale de kunyo o parti nyemaye wa rasa ko ngumana sebenegala ko kuma mi mbwara da o kenaka o de kara sababu ye aywa mi ngoni ye meneni fo kata kasobo bala sabula ni ya me tribunal commune nani na ulu koningo aywa ko ka manda de depula wajibati otokudmanyi akuni ko nunu da kulaje wajibati ibaye ka fo korofo bi nyu ngali Rasbash yalma aya da mana kodi kewa yalma kuma minu mbwara da wa kuma karafin da duwa ikado nunu ngone koyi semani kala ko jere jekulu dobe abe wuli ka jola min na kosobe o jere jekulu de to ay ko CDR koni olu kalika de ye una wuli ka joke jamana desebato ni kolibato ani jemu fanga ningo sebe koroshinzi o nuni sharatiku karla nywana wajibati ka do sigi bike ka jetemineke min ya haklino tafaw ni nafaw sebene kala ko arasa ka pumai ikado asebe karaba mbala réseaux sociaux ka o re de labana ka kama kungoye sabula min ye korofo minu mvora aku yafa u yesu mele bube maiga defa u yafa joni nde yafa fali dabora joni na joni ngwa kafa akuni nguma nunu nye kuma purugutule kuma jengene mba akunga ni ma min ye wulika joke ka jetemneke politiki kuma anini nguma ngara nunu bojo bate kadu bidda nyoma aku haklina ani jetemne chaman debe yani kapma ibi jetemne doke ani hakli jagabo doke aku sabula ikadon abosumele bube maiga ka fatuli jamana kono ikadon ay ma chaman jimi onga jimi ni ngofe lakika ni tinye dunye jumayi kuna fone disra do be ko mima o media ikadon olu ye wele bla ikadon metri kasum tabuma kasum tabu kuma ija ibse ko fama nga tinga lotige sabere kala ko akikado suroni donado ma kala ni mbado ma lako donendo anga jamana kono wa arasa yere demeni ninga suroni do metri kasum tabu abu chamange wa halibina ka be abulo mana bolembe mimse ka to abi demeta ay waninga arasa segere sabere kala ko ulu ko ne kasimu nyininga uyeta po nyininga aywa ni nguma minu vle ni nye yale ma hakilina dunye jumenye ere ka favela la ika donia ako ni yekota ka laje mami aywa minye sumele bubay maigai ala bisa ma mami ako odo ya soro tinyedo abi kasula gela chama de kuma ni jamana nyemo ni nywanje sabula hakilina ani yelema ulu de kara sababu ye bubay ere ka mina kata datu kasula nga saya ko ni asoro sayabi ma soro dunya yorobe ako sumele bubay maiga fatule
Sule kiiri tigɛla dɔ bɛ yen o kɔni kun y'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli de ka kɛ jateminɛ ka kɛ u kana su don abada n'a ma taa laribe k'a lajɛ sata kun ye min ye o ɲɛ ka se ka dɔn sɛbɛnnikɛla ko a Sumale Bube Mayiga yɛrɛ de somaw a balimaw ani a ka kabila olu de ko a t'a kun bɔ an y'an wakilu kɛ Ala ye min ye tubabukan na ko min ma autopsie Sumale Bube Mayiga somɔgɔw de ko autopsie ti kɛ k'u b'a janaja kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin ko in ta k'a lajɛ autopsie ti kɛ i k'a dɔn maa min minɛnen bɛ ka datugu nin ɲɔgɔn na maaba ayiwa fo gɛlɛya caman y'a sɔrɔ ni somɔgɔw ko autopsie ti kɛ yalima u y'a fɔ ayiwa u sago nana wa yalima u jagoyara de wa ɲininkali bɛ yen nka min kɔni jɛlen don ni somaw ko autopsie ti kɛ Bɔjabate i k'a dɔn a bɛ to o bolo de kan sabula somaw de wakilu b'a la n'a sɔrɔla somaw ko y'a ɲini k'a fɔ autopsie in ka kɛ ni sɔnma ko ma Bɔjabate maa bɛ se ka fɛn caman miiri nka somaw yɛrɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ autopsie ti kɛ o b'a jira k'a fɔ Bɔjabate maa o maa kelen bɛ ka tiɲɛni kɛ walima n'a sɔrɔla fanga de kelen don ka ayiwa ka Bube fa n'a fɔra ko autopsie ka kɛ Bɔjabate n'u fanga yɛrɛ tun b'a fɔ somaw b'a deli a fɔ k'a ka kɛ a ko nin kuma ninnu da ka taa lajɛ Bɔjabate o b'a jira k'a fɔ ala latigɛ don i k'a dɔn faali ɲɛ Ala ka faali ye a ko kuma ninnu fana o min kɛra n'a bɛ waati jan bɔ ŋunuŋunu barika bonyana fɛn min kɛra n'a bɛ waati jan bɔ mun bɛna segin kɛ o kuma kan tuguni arasa kɔni i k'a dɔn maa dɔw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a tɛ sira kuma ɲɛ a ja minen bɛ i k'a dɔn ayiwa ni min b'a kɔnɔ k'o fɔ i k'a dɔn o tan bɛ kɛ t'a la a b'o fɔ piyan hali n'o bɛ kɛ dafara de kɔfɛ arasa kɔni o cɛ don sɛbɛnnikɛla ko o n'a ta bɛɛ yalima bɛnbaliya o de b'a ni jamana faama kuraw cɛ wa sɔrɔdasi minnu bi fanga na olu komanda ye yalima bɛnbaliya de b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa o de y'a bila nin kuma in fɔli la wa ɲininkali tɔn bɛ bɛn sɛbɛnnikɛla ko n'i ye fan wɛrɛ ta k'a lajɛ nin kolonɛli cɛ 5 minnu bɛ yen maa caman ko nin b'u jalaki i n'a fɔ politikimaaw ayiwa ani maa wɛrɛ minnu bɛ yen minnu d'u fɛ u b'u sɛbɛkɔrɔ jalaki nin cɛ 5 ninnu u y'an tɔɔrɔ koyi sabula u kelen bɛ ka jamana minɛ ka bɛɛ dasiri maa ti kuma liberté tɛ yen i k'a dɔn u sago de bi jamana na sɛbɛnnikɛla ko o ye kuma ye maa bɛɛ kalaturu min kuma kan sabula u tɛ kuma sabatilen ye a ko politikimaa dɔ bɛ yen Ismaila Sakɔ PSDA a ko o ye kuma in sɛbɛn kɔrɔfɔ arasa minɛkun ka taa datugu n'i y'a mɛn liberté d'expression Mali ye démocratie jamana de min ka di i da ye i b'o fɔ n'a y'i ja i b'i laamu ta i kan ka Asimi kunkolo di cogo min i b'a di n'a y'i ja min ka di i kan k'o kɛ ka sɔrɔ foyi t'o la sɛbɛnnikɛla ko tiɲɛ don i k'a dɔn démocratie a bɛ taabolo ɲuman caman ko fɔ nka min fana ye tiɲɛ ye sariya sinsinni ani sariya boliko ɲuman o de bɛ kɛ sababu ye démocratie fana ka batu a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ muso wɛrɛ bɛ yen min dɔ a ye ko Urukiya dɔw k'a ma ko Rose Madame Vichère sɛbɛnnikɛla ko tɛgɛ dara o fana kan gami ni ka taa datugu kaso la a ko yalima o ka minɛni fana dantɛmɛ wale don wa a ye nani de kɛ wa a ye kuma jugu fɔ wa a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ Bɔjabate k'a dɔn kolonɛli cɛ 5 in b'i sen da yɔrɔ min u b'u ta f'a dɔn a ko hali cɛ dɔ bɛ yen min dɔ a ye ko Nuhu Togo n yɛrɛ dɔgɔnin don Nuhu Togo ka ayiwa transition dɛmɛni o dogolen tɛ maa na a bɛ kolonɛli ninnu fɛ fo k'a fɔ k'a to ten nka a delila ka ko dɔ kɛ maa dɔ la min tɛ gouvernement maa ye min tɛ minisiri ye min tɛ sɔrɔdasi ye a jalaki taara bi a kan u y'a minɛ k'a datugu n'a sɔrɔla i k'a dɔn awa transition dɛmɛni ko don walima bɛ ninnu fɛ Bɔjabate i k'a dɔn ninnu kɔni a kun tɛna datugu nka a ye bagali min kɛ maa wɛrɛ ma o de kɛra sababu ye a ka minɛ ka taa datugu a ko kuma n'i ye ko ta k'u lajɛ k'o ka f'u fɔcogo la k'o ka t'u taabolo fɛ Bɔjabate i k'a dɔn ayiwa arasa kɔni minɛni sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye yalima jɔnni de ye plainte yɛrɛ kɛ arasa kan dɛ jɔnni de y'a jira k'a fɔ arasa ka minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko sariyatigiw i k'a dɔn a se b'u ye n'i ye kuma kolon fɔ i ye kuma jɛngɛnen fɔ min bi jamana ni jamana tɔɔrɔ walima ka taa jamana juguya la a ko a se bɛ sariyatigi ye k'i wele k'i minɛ hali ni maa ma plainte k'i kan a ko kuma réseaux sociaux in kɔni a kɛra balawuba de ye sabula arasa ka kuma ninnu a jɛnsɛnna fa bɛɛ lajɛlen na maa caman y'i da don a la a ko n'o tɛ k'a fɔ arasa de a ye fɛn fɔ ayiwa sɔrɔdasiw ma walima an ka kɛlɛtigilamɔgɔw ma o tɛ kuma min bɔra a da k'a fɔ k'u ye Bube yi fa jɔnni de y'a fa a minɛbaaw tɛna k'o ye Bɔjabate o kuma porokotolen min fɔra sariyatigiw y'u wakili don a la sɛbɛnnikɛla ko nin ko in kɔni gɛn bɛ gɛlɛya ye bi i k'a dɔn jamana den caman bara k'i yɛrɛ ɲininka nka siga kɔni tɛ min na minnu bɛ ko caman galama Bɔjabate olu da donna na ni ka kuma in k'a sɛbɛkɔrɔ wala
nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona Mali horizon sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Baba Jilaso fulakɛ ko a ko dunko juguya ŋanamu min ye faso nafolo burujali ye karamɔgɔ daba tun e ko nin ko in a bɛ ka kɛ catiri bɔ kuma ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kolonɛli 5 nana jamana kunna waati min na karamɔgɔ daba tun u ka kuma fɔlɔ kɛra min ye anw nana waati de kɔnɔ ni ka jamana furan k'a jɛ malidenw de ko yɛlɛma a bɛna kɛ ni hakilinamu ye o de ye Mali kura ye an na ko bɛɛ lajɛlen sigi sen ka janko Mali kura bɛ se ka di malidenw ma o kuma min ye faso nafolo burujali ye o banna yɛrɛsago kɛ jamana kɔnɔ o banna a bɛ kɛ jamanadenw ka hakilina ni sariyaw de ye sɛbɛnnikɛla ko kolonɛli 5 e k'u ye jateminɛ kɛ Mali yɛrɛ wari burujatogo la karamɔgɔ daba tungora ni jɔ filila ji la e ko Mali jɔ a bɛ jɛgɛ kumabaw minɛ de ni ɲɛ jɛgɛmisɛnninw olu de b'u ta sɔrɔ a la a ko wari dunnaw dɔn bɛ jamana in kɔnɔ kolonɛli 5 nafura dama kana bila bi la maa minnu bɛ k'u tɔ tiɲɛ bɛ wari dunna maa minnu dɔnnen don maa minnu ye jamana sigi a sentigɛ kɔnɔ karamɔgɔ daba tungora a ma se sariya kɔlɔ malidenw yɛrɛ b'u dɔnko ye taamabɔ sisimabɔ bɛɛ b'u ka so kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko munna u ma wele min ye jamana ye ale taabolo siraw ka ca a yirala k'a fɔ maa minnu ye minisiriya ka tɛmɛ yaasa k'olu wele min ye haute cour de justice ye karamɔgɔ daba tungora f'olu ka bila sen kan olu ka baara kɛ lakika kɔnɔna la jan k'olu bɛ se ka wele k'u ɲininka a ko Mali bilama o ntanya bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye jamanakuntigi ka avion ko n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ maa 2 bɛ wele bila l'olu ma n'o ye Madamu Boire Fili Sissogo ye a ko Fili bɛ bolola nin waati la karamɔgɔ daba tungora ale yɛrɛ kɔni y'a ɲini k'ale ka juger sabu k'ale jabajɛlen don nin ko in na min ye Fili ye k'a bila waati kɔnɔna la karamɔgɔ daba tungora CFA wari miliyɔn 500 f'a k'o sara sɛbɛnnikɛla ko maa wɛrɛ tɔgɔ fana bɛɛ n'o ye Ala ma hinɛna Sumailu Buboyi Mayiga ale fana welela min ye nin pankuruko kuma in ye a ma ɲa min kɔ Ala ka wele sera ale ma sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin ko damadama lajɛ fiɲɛ ni majɛ caman de bɛ Mali kɔnɔ bi min ye waridunnaw minɛli ye karamɔgɔ daba tungora min ye waridunnaw ka baara kɛcogo ye i b'a ye k'a fɔ sogo ka pasa muru da ka go sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ jamana nafolo karamɔgɔ daba tungora a bɛ di maaw de ma ni ka jamana baara kɛ ni dun y'o lajɛ a bɛ bila maaw ma ka dangana kɔnɔna la k'a daminɛ kabini lawale kana bila bi la k'a jigitigɛ jigi waro de cara n'a hɛrɛ ye o b'a yira k'a fɔ min ye dunko juguya ye Mali kɔnɔ hali bi a ma tila dɛ a ko min ye Mali wari burujali ye karamɔgɔ daba tungora ni ka cɛ ka bɔ n'a ye jamana kɔnɔ o de ye malidenw yɛrɛ taabolo ye a ko min ye kolonɛli 5 ka Mali kura ko ye sɛbɛnnikɛla ko kuma dɔ la ko yɛlɛ ko kuma don ko ye a ko Mali kura o bɛ se ka kɛ cogo di maakɔrɔ kelenw de bɛ yan u n'u ka hakilinaw u n'u ka dunko juguya u n'u ka danna juguya u ni jamana pɔtɔli ye sɛbɛnnikɛla ko n'o de hakilinaw ma yɛlɛma hali bi k'an ma baara daminɛ a ko min ye Mali wari karamɔgɔ daba tungora k'a tɛ malidenw bɔ bilen ko ye en tant que Mali wari bɛ ka cɛ ka taa n'a ye jamana kɔfɛ o tuma k'an n'an sigi k'o lajɛ sa foyi tɛ b'o la kolonɛli 5 karamɔgɔ daba tungora k'u ka waati in dɛ a bɛna kɛ ka ban pentenkelen ka sɔrɔ malidenw sigilen bɛ ka min maa kɔnɔ taa tɛ bɔ sisi tɛ bɔ a bɛna kɛ kuma dumanni fɔ ye k'a don jamanadenw kunkolo la ten o tuma min kɔni ye o dunko juguya ye karamɔgɔ daba tungora k'u natɔ senna kudayi Mali kɔnɔ o tuma ko foyi tɛna b'o la ko ye kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ Mali horizon fulakɛ so ale ka sɛbɛnni don Jabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le démocrate Jabate suya ju ye kilisi ye min ye sɛbɛnnikɛbaa ye a to a de ko tiɲɛtigi ko a ko maa jugu maa kɛ sonsan ye a fɔ ko cɛnin sen ka di Jabate a ko jamana wagande a sɔsɔli foroba cakɛda caman bɛ yen minnu bɛ kɛ sababu ye wari ka don jamana wagande kɔnɔ a ko nka an bɛ donni min na ko bi minnu kelen bɛ yelen minnu kelen bɛ kalo yelen ye Jabate n'u ye jamana nimisi wasa fo ka se a dan na o ye douaniers ye douaniers ka baara Jabate k'a dɔn a fɔli a tɛ fɛn tiɲɛ maa ye sabula ni sɔrɔ kɛra walima ɲɛtaa sabatira Jabate o kan ka fɔ sɔrɔ dama tɛ kɛrɛfɛ mɛru kɛlɛli Jabate ŋanamu kɛlɛli a ko nin ko in a dulokiba a kan ka don directeur général kana a n'a ka jɛɲɛw Jabate i k'a dɔn a dɔnna fo
ministre mi n'o ye Bobakɛ Pasa ye Bɔjabate k'a dɔn ale yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ sa ka lettre kɛ douaniers bi baara min na ni ka se ka a ɲɛfɔ a ko inspecteur classe exceptionnelle de douane numéro matricule 915 VH Bɔjabate ale de ye douaniers ka ɲɛmaa ye bi Bɔjabate i k'a dɔn ayiwa min ye wuli ka jɔ ni cɛsiri ani kilennenya Bɔjabate o de kɛra sababu ye baara ninnu ka ɲɛ a bolo sabula i mana wari sɔrɔ cogo o cogo Bɔjabate n'i ma kɛlɛ fana kɛ ka kɛrɛfɛmɛru kɛlɛ i yɛrɛ ɲɔgɔnna minnu b'i dafɛ i ka baarakɛlaw n'i m'olu fana larewe Bɔjabate a bi gɛlɛ kosɛbɛ ayiwa baara yɛrɛ ka ɲɛ i bolo o de la min ye directeur général Konate ye a ye wuli ka jɔ kɛ wuli ka jɔ minnu kɛra Bɔjabate k'a dɔn ayiwa ɲɛdimi wura don kɔdimi wura tɛ a ko douaniers Bɔjabate k'a dɔn wuli ka jɔ bolo kan ani nafolo sɔrɔli bolo kan Bɔjabate k'a dɔn don o don mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka yalima nin jɛ in ye suba de ye wa Bɔjabate k'a sababu kɛ wariba kule min bi sɔrɔ ni ka taa bila i k'a dɔn wagande kɔnɔ Bɔjabate ka ni ka laban ka filɛli kɛ douaniers yɛrɛ cɛ la maa minnu bɛ ni ŋanamu talen don ayiwa ka douaniers yɛrɛ sɛgɛrɛ Bɔjabate a dogolen tɛ maa na waati kɛra i k'a dɔn miliyɔn 200 sifɔ wari a fɔra ko douaniers dɔw faralen don ɲɔgɔn kan ni k'o ŋanamu Bɔjabate a sɛbɛnfuraw kunnafonidilaw y'a sɔrɔ ni k'a jɛnsɛn sabula min ye bureau pétrolier min ye taji nani ye Bɔjabate k'a dɔn a ŋanamu suma bɔra ye kabini o kɔni kɛra daw suwara ni ka kɔɲɛ fili Bɔjabate lawuli ka kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kabini o kɛra Bɔjabate i b'a ye k'a fɔ caman bɔra ŋanamu na nka le do fɛn min na o dabila man di Bɔjabate k'a dɔn laban na ka taa jɛjugu boloda fan wɛrɛ fɛ ngo n'a ta bɛ inspecteur général Amadu Konate Bɔjabate a nana wuli ka jɔ boloda fɛn min ma deli ka kɛ douaniers so kɔnɔ miliyari 66 ni kunkanfɛ Bɔjabate k'a dɔn k'o gɛn ka tɛgɛ daw kan douaniers sigira sen kan Mali kɔnɔ septembre tile 27 san 1960 k'a ta o don la ka n'a bila bi la Bɔjabate nin ɲɔgɔn na nafolo ma deli ka sɔrɔ a wa douaniers fɛ ka bila wagande kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko miliyari 66 65 ni 64 60 Bɔjabate k'a dɔn o de kɔni bi dada ɲɔgɔn kan ni ka bila jamana wagande kɔnɔ a ko nka Bɔjabate k'a dɔn a wa wuli ka jɔ bolo kan jateminɛ ni wari sɔrɔla ni douaniers bara ka baara kɛ maa dɔw bi kɛrɛda fɛ n'a ma ŋanamu kɛ u ɲinɛnen don anw kɔ Bɔjabate k'a dɔn nkalon b'u da sabula douaniers bɛ nin baaraba min na kɛrɛfɛmɛru kɛlɛli Bɔjabate k'a dɔn ma ɲinɛ o kɔ min ye kure Male Bɔjabate k'a dɔn a bɔ carton 775 min ye tɔni 5 ye sogo kɛnɛkɛnɛ min ye sɛ ye Bɔjabate ka don n'a ye denda fɛ a wari bɛ miliyɔn dabɔ u ye tɛgɛ daw kan gami min ye enquête douanière ye Bɔjabate k'a dɔn a ma kalo damadɔ bɔ tuguni u nana i k'a dɔn biriki den 377 cannabis drogue la Bɔjabate tɛgɛ dar'u kan u ma da u ma Bɔjabate k'a dɔn sanu gɛrɛgɛrɛ i k'a dɔn a plaki 59 dɔw y'u den k'u bi bɔ n'u ye jamana kɔnɔ sɛbɛn da la a ɲɛma dɔn Bɔjabate u ye tɛgɛ da u fana kan o ma mɛn min ye baguette ye Bɔjabate i k'a dɔn n'o ye bɔmu ye dɔw y'u den k'u bi don n'o ye jamana kɔnɔ baguette den 400 ani 868 Bɔjabate k'a dɔn n'a k'u law a bi jamana ci u y'o fana minɛ Bɔjabate k'a dɔn san 2022 Kati min ye Kanjana ye ani Bamakɔ ni ɲɔgɔn ye Bɔjabate douaniers ka wuli ka jɔ ni cɛsiri u ma da u ma da an ye wari sɔrɔ kɛrɛfɛmɛru kɛlɛli fana Bɔjabate k'a dɔn b'o la sa kalo 12 sɛbɛnnikɛla ko kunnafoniw dili Bɔjabate ka taa kunnafoni ɲini bɔdaw ni donda la Bɔjabate k'a dɔn directeur général de douane a y'o de fɔ cɛdenw ye sa kalo 12 jamanadenw jigi dalen du kan Bɔjabate a ko fana k'i bɔ a la min ye a bɔ ŋanamu olu minɛni ye Bɔjabate k'u di kana tigilamaw ma u b'o fana na février kalo bureau de douane aéroport de Bamako Bɔjabate k'a dɔn o fana na tɛgɛ da koliba dɔ kan vignette de min ye mobile ani moto vignette min a den 5000 Bɔjabate k'o dilan kɔfɛ ni k'i b'a feere a wari jɛ miliyɔn 779 Bɔjabate o ye tɛgɛ da o fana kan k'i di mieux sɛbɛnnikɛla ko maa min ye nin baara in kɛ Bɔjabate i k'a dɔn o tɛ suna o tɛ ɲinɛ douaniers ka wuli ka jɔ Bɔjabate k'a dɔn bilakaw fɛ yen ni hakili b'a la alamisa don dɔ martikalo tile 9 wuli ka jɔ senfɛ Bɔjabate k'a dɔn u laban nana a bɔ fo billet fana minɛ dɔ la Bɔjabate k'a dɔn fo billet min n'a
wari kasabi kun ka ca kosɛbɛ Bɔjabate tɛgɛ dara o fana kan ngami nin bɛɛ ye wuli ka jɔ ni jateminɛ de ye a ko an bɛ don na ko bi Bɔjabate a se ka fɔ ka s'a dan na ci kɛ ko ɲuman yɛrɛ ci I kan ka fo min ye directeur général Amadu Konatɛ nin damanda kɛlen Bɔjabate ministre min b'a kunna n'o ye nafolo ministre Bɔbɔkɛ Pasa Alusen ni Sanu Bɔjabate k'a don o ye lettre kɛ ka ɲɛsin a ma min ye wuli ka jɔ ni jateminɛ ye cɔ an dalen bi la jamana jigi dalen bi kan min ye a directeur général hali bi I jija min ye nin jamana in ye gɛlɛya ni gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ an bɛ bɔ a bolo nin jogo in de la I k'a dɔn e ka service da jɔ ko a la a ye fɛn caman kɛ jamana ye o yɛrɛ de kɛra sababu ye min ye banderi ye chevalier de l'ordre national k'o ta k'o d'a ma Bɔjabate k'a tanu sɛbɛnnikɛla ko d'a ma k'o ma a ko wuli ka jɔ bolo kan min ye directeur a ti sigi a ti suna waati kɛra I b'a ye k'a fɔ wari kasabi dɔ bɛ yen a bɛ miliyari 5 bɔ dɔw nana u dɛn k'a fɔ k'u b'o fana salo Bɔjabate u ye tɛgɛ k'olu la ngami wari bɛ se ka tunu cogo di ka bɔ douanier bureau ka taa trésor la o bɛ tunu cogo di Bɔjabate n'i y'o tununen I b'a sɔrɔ ɲɛmaa ɲɛnama tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko tɛgɛ dara nin bɛɛ kan ni k'a ko fɔ k'a jɛya Bɔjabate an bɛ don min na ko bi service da bi jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kan k'i jija a bɔ douane directeur général k'o ladege nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le démocratie kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɛka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pib Bɔjabate mbala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don ko kura l'annonceur sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Aja ko min ye feerefɛnw sɔngɔ yɛlɛni ye karamɔgɔ daba tungora o kɔni kɛn bɛ zirinda ye jamana in kɔnɔ e ko sɔngɔ a najigin bilen de ye sɛbɛnnikɛla ko jamana ɲɛmaaw kɔni kulo bɛ ka ta k'u sɛgɛrɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ aw tɛ sugu kibaruyaw dɔn wa dumunifɛn min ye dumunifɛn minnu bɛ ɲini anw fɛ karamɔgɔ daba tungora I b'a ye k'a fɔ a la mandi kumabaw suko ni dugusɛjɛ cɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔngɔ de bɛ yɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko e kunbɛ ko fɛnɛ la a ko n'i ye kow taabolo lajɛ Mali ale bɛ camancɛ fanga kɔnɔ ale ni jamana tɔw tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana kɛlen ka yɛlɛma don baaraw la min kɔni ye diɲɛmaaw ka tɔnba caman bɛ u y'u kɔ don jamana la o de kɔni kɛra sababu ye karamɔgɔ daba tungora min kɔni ye CEDEAO ale ni UEMOA olu fɛnɛ ɲangili bere ta ni ka Mali sɛgɛrɛ min ye kalo caman ye a ɲangili e ko a nɔ ma ye de sɛbɛnnikɛla ko min ye an ka dumunifɛnw caman bɛ n'o ye sukoro malo ka taa bila min ye tulu nɔnɔ la karamɔgɔ daba tungora nin bɛɛ lajɛlen sɔngɔ kɔni balila de ka yɛlɛ a ko n'i y'a lajɛ min bɛ san nin na tile kɔnɔ miliyari kasabi caman don o kuma mun na a yɛlɛla a yɛlɛkun in tɛ dɔwɛrɛ Mali ye ɲagili mun kɛ karamɔgɔ daba tungora hali bi ɲagili kɔni a ma ta ka bɔ Mali kun pentenkelew sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kɔngɔ lajɛ bi jamana in kɔnɔ min kɔni kɔngɔ a bɛ ka don jamana in kɔnɔ dɔɔni a ko de kɔni kɛra sababu ye Mali a kɛmɛ ka cakɛyɔrɔ min sigi min ye an ka feerefɛnw jateminɛli ye n'o ye DGCC karamɔgɔ daba tungora nin ka laɲini kɛ janko ka se ka wuli ka jɔ kɛ nin ka karangedaw choix sɛbɛnnikɛla ko karangedaw ma choix a bɛ choix mun de kama o de ye an ka sɛnɛfɛn dɔw bɛ yen n'a dun ma k'a fɔ ko kɔngɔ bɛ ka don jamana in kɔnɔ an ni diɲɛma caman bɛ an kɔ donnen don ɲɔgɔn na an yɛrɛ ka wuli an k'an dulon an yɛrɛ la an k'an jigi da an yɛrɛ ka sabu Mali yɛrɛ fɛnɛ sɛnɛkɛ jamana ye an bɛ fɛn minnu sɛnɛ an ka jamana in kɔnɔ o ka se k'an bɔ n'o ye malo kaba saɲɔ karamɔgɔ daba tungora laɲini kɔni kɛra janko olu kana se ka bɔ kɛnɛ ma ka taa bila min ye turuto ye ale ni kɔɔri kolo ye a ko an bɛ don min na ko bi DGCC karamɔgɔ daba tungora olu kɔni kɛn bɛ k'o jateminɛ kɛ Mali karangedaw bɛɛ lajɛlen ye u kɛn bɛ k'a larawuli k'a lajɛ kabini a sariya tara don min na ka na bila bi la kelen ma bɔ jamana da fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko o bɔbaliya o de kɔni bɛna se ka kusaya an ka jamana in bɔ kosɛbɛ sabu n'i y'a lajɛ Ala ka kalo lɔhɔrɔmaba in tɔ tora tile damadɔ ye n'i ye sunkalo kalo kofɔ kalo 3 kalo 4 fɛn minnu bɛ dungo kɔnɔ o de bɛ dun sunkalo kalo kelen kɔnɔ karamɔgɔ daba tungora min ye sunkalo in ye a daraja a duwawu ka taa bila bonya n'a karama la ko kan ka kɛ nɔgɔya kalo ye nka n'i y'an ka jɔrɔ dɔw lajɛ karamɔgɔ daba tungora olu fɛnɛ tɛ miiri ko ye olu b'a yira k'a fɔ nin ye olu fɛnɛ ka dugujɛlen ye n'o olu ka banaya ye karamɔgɔ daba tungora fɛn fɛn ka di u b'a da feere fɛn kun sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ ko maaw de fɛnɛ b'an cɛ la minnu bɛ olu bɛ hinɛ u bɛ makari olu fɛnɛ b'an cɛ la karamɔgɔ daba tungora k'a tɔ tora min ye jamana ɲɛmaaw de ka wuli k'u jɔ ni k'u ka
ɲɛmaya ka yira malidenw la a ka kɛ nin ye bɛɛ lajɛlen ka jɛn n'o ye walima kana kɛ nin ye o fɔ da bɛ min kun o de ye jamana marabaaw ye sɛbɛnnikɛla ko n'u y'u sigi k'u daminɛ malidenw dɔ kɛra kule la koyi karamɔgɔ daba tuma feerefɛnw sɔngɔ min yɛlɛlen bɛ a ko n'i donna ni 200 ye nasanminɛ na sugu kɔnɔ i b'i munumunu ka bɔ a tɛ foyi sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko ala ma dan kɔkɔ a ko du suko ni dugusɛ cɛ o fana bɛ yɛlɛ sanfɛ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ saraw ka dɔgɔ fantanya bɛ yen min ye waribɔtaw ka ca a ko fɛn mun tɛ bolo kɔnɔ n'i ye bolo tuma min a laban bɛ kari dɛ a ko mali ko laban tɔ b'o bunako kan bi kule de bɛ du kɔnɔ bi sɔrɔ tɛ yen bɔli tɛ yen dunkafa tɛ yen nin bila da la ka fisa ni dalangolo ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ lansɛri kɔnɔ a ka bi bɔli don Bwajabate namu ni tulogere taara kungo la Bwajabate n'a bolila kana jɔ koyi a m'a mɛn a y'a ye de mɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni Bwajabate i k'a dɔn ko min ma cyber activisme i k'a dɔn a bɔ ni muso in Bwajabate a tɔgɔ de ko Rose Poivron jɔn dɔ de Rose Poivron nin bɛ kɛ maa tɔgɔ ye min bɛ to ka kɛ réseau kan i tilala koyi vie chère a ye o ye tulu bouton da ye nin ye malo da ye nin ye malo da ye nin ye o de y'a ka kuma yɛrɛ yɛrɛ ye wallahi n t'a dɔn Orozu réseau kan dɛ a n'o ti dɔn Rose Poivron Bwajabate k'a bɛ kaso la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn arasibasi tɛmɛnen kɔfɛ nin fana ye nin muso in dɔn de ko Urukiya Dumbiya maa caman b'a wele i ye tɔn min fɔ madame la vie chère dɔw ko Tata Rose Bwajabate k'a dɔn ntɛnɛn tɛmɛnen mars kalo tile 13 5e arrondissement policiso Bwajabate k'a dɔn olu de taara goro k'a la Ngami o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn dugusɛjɛ n'i y'a mɛn tubabukan na mandat de dépôt sariyatigiw fɛ o tɛ ɲuman ye Bwajabate k'a dɔn dara ka mars kalo tile 14 min ye Rose Poivron ye Bwajabate i k'a dɔn mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka ale sera ka bin cogo di a sariyatigiw ka jɔ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ye kunnafoni bana mininen dɔ de fɔ i k'a dɔn ayiwa TikTok kan kunnafoni in kɔni a n'a kɛ kunnafoni jɛngɛnenba don o kuma in kɔni bɔ Rose da kuma in sina ka taa ten k'a jɛnsɛn diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen na Bwajabate i k'a dɔn a kɛra n'a fɔ ayiwa balawu wɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko o kuma in dɛ o de filɛ ka Rose yɛrɛ se kungo ma Urukiya Dumbiya Rose Poivron Bwajabate mandat de dépôt parquet tribunal commune 4 na Bwajabate k'a dɔn o sina ka ayiwa sɛbɛnniw kɛ ten ka sarakisɛ bol'a kan Bwajabate k'a dɔn a ka don kaso la fɔlɔ yanni ayiwa min kɔni ye a ka kiiri sɛbɛnnikɛla ko jalaki bɔlen don ka bin koyi i k'a dɔn ale ma minɛ ten sabula Bwajabate i b'a ye k'a fɔ ayiwa jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen min ye CDM collectif de défense des militaires olu de taara ayiwa u ŋaniya jira ayiwa tribunal la k'a fɔ Rose bara ka kuma min fɔ a kan ka minɛ collectif de défense des militaires jɛkulu minnu sigilen don n'u bɛ sɔrɔsiw nafa ka sɔrɔsiw n'u k'u tɔnɔbɔ Bwajabate olu de taara plainte kɛ tribunal première instance min ye commune 4 na ye kuma min n'u y'a wele k'a ɲininka a ye su fɔlɔ kɔni kɛ polisiso la garde à vue la min ye commissariat 5e arrondissement Bamakɔ Bwajabate k'a dɔn o dugusɛjɛ musow ka kaso min ye boli u labanna ka taa Rose Poivron ayiwa ni ka taa kalifa olu ma video min n'a y'a kɛ k'u ko a bɔ video in kɔni i k'a dɔn a bɛ maa muruti Bwajabate i k'a dɔn kuma in ka fari fo k'a fɔ a ka fari ten sabula Rose Dumbiya Bwajabate i k'a dɔn jamana faama kura minnu bɛ yen a ka ko tali don ka ɲɛsin olu ma a dimi b'olu kɔrɔ kosɛbɛ Bwajabate fɔ a bɛɛ u ta u tɔgɔ ma dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ a ko Asimu Goyita n'a m'i cogo yɛlɛma min ye Bamakɔ sigi ye a koyara fo k'a fɔ k'a koyara sabula ayiwa bingani ni ayiwa faali o bi Bamakɔ kuma Asimu n'a b'a jogo yɛlɛma a k'a jogo yɛlɛma nin kuma bana minnu fɔra dɛ nin de y'a wele kun ye Bwajabate fo ka taa se kaso la sɛbɛnnikɛla ko Rose Poivron sigilen don ka dɔn makɔnɔ sabula kiiri tigɛlaw olu bɛna don dɔ de fɔ sa min y'a ka kiiri ye u bɛ sɔrɔ ka kɛ ni a bɛ bila walima ɲangata min bɛ d'a kan o na dɔn o don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni l'annonceur karamɔgɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Marietu Konate Marietu ko a ko min ye an ka jamana école
privé ye karangana no ye secondaire ye kulu fana bina bara blake de sebenigela ko ako ni ya laje jamana don cara jamana kan ka lagoli so joni ka demson kala karamo da batungora ontanya be na duma ka fako jamana desera ko baroke mamunu ye kenre no ye privé ye ulu ye lagoli so munu jo jamana kame ka demson ta ka duluma karamo da batungora anu sara kalo ako on nanfolo min kan ka do lagoli so privé tuguma wodi ko ni tanya be ame domina ko bi ulu ko ni sigilembe ko kan nanfolo makono itati ka bo shi ka bo sebenigela ko ako minye lagoli so privé tugu ye o kame ka ton sigi o ton ko ni o bora ninga lajeke laje no ye assemblée générale karamo da batungora o bolo dara sibiri temene marsikolo kletani kele o ya yira ka fo ni alama bashike min ko ni garafu ko ni anundo na ka banko ye kabini internet temene abe banshini ngene kalo kletan wolonvla no ye jwa kun kelenye no ma bolike karamo da batungora min ko ni garafu wore unatla ko fena sratama sabu kuni uluka garafu laje karamo da batungora ka ba kumba ko sabu kuluka lagol so jora fenyini kama mamunu be baraka lagol so ko na dago shika bo metru be katabla minye sotugu be jamana yera ka chakero ni bela jelembi tasro lagol so la sabani gala ko ako minye impôt ye meri mauka bara karamo da batungora katabla na fulo mun kan ga di ali edema ni bela jelen shite ga soro ambe domina ko bisabu minye jamana ye kale sigilembe ninka lajelike sabani gala ko kuma be ga ke warmu nofe o de ye 2021 2022 année scolaire o de na fulo ma di fulo non te nyinantanyi ko dati ga do kuma ira la ba sabani gala ko lagol so privé tiki do ko kulu be nyika wulu ko sarala u ye juruta ka juruta foko bolo ba foka ma banga jurudula sabani gala ko minye do yere ba me ka bo kenema sabu nu bora ka ba juru man tuku de bu glo la sabani gala yere ka fo lagoli karamo be ka baraka ka saradi nofe o ntanya be so tiki munu fana ka so di location na wulu sigilembe ku kan na fulo ma ko ntanya be sabani gala yere ka fo min ko ni wari adda ko shi de ka bo foka damateme miliyari kasabi chamando muna jamana tika nafolo taka dinu numa kuma kan wara tene ko wari de te kesu kono sabani gala ko bolo ma funu karamo abida tiki kana mine de l'éducation nationale no ye madame Sidibe Dedewiye karamo da batuna uye line ke kale segere aka ko bela jelen ke dabani ni fere sigi senka minye lagol so privé tugu ye no ye secondaire ye jamana ka lagol do be yoro mununa elenu ka laje ka doni taka dumo de u ma fo minye année scolaire 2021 2022 ko bela jelen dire ku ka trimestre kelen dron taka dumo de u ka se ka doni bu ka jurula gouvernement de salenu ko ke ko blue da ko ni ko blue da de non te do kara kulela sabani gala ko tramo da batwara ni o wari ko mata ka duma u ya yira ka fo examen munu kan ga kestan yela maula lu wati fora ka ban minye nyina examen uye ko akoyin be songa ta otaji la de akono dunkera o damadi jamana la o kuma ka la jona o ka doni ta ka duma min ba to lafiya bi se kana bela jelen nyonche ko funi flani hanyi min bo l'annoncer kono Marietou Konaté ale ka sebeni do jibi ni baro chara nyanga fengele mimi ma hakli lafiya o yete duma e nga tezara premier mi anga soroka sai kana check up people rabo da batwara ntara nana dantigale wera tola bala togo bedi wajibate mbi boni sebe minu kama l'indicateur de renouveau aboluko chien ba saba keme wolobla ani biduru bwa kare tangara ale de ya sebe bwa bugu so dichugo nyuma e ana soroko nyuma olu bela jele de farla nyanga ningata brema kemena ningata tanu aka ka wole nyuma ndo aka wulika jo ani chesiri mingera so dichugo nyuma na minye atede bugu soye so bakili so bata ani fla ani keme duru ni bi woro ani woro bori wati ka do klali amma gandande sebene kala ko ako salomba mingera no kera sei sebela o deseve o farla nyanga kangana jirake coalition mi no yo coordination nationale veille stratégique et citoyenne Coalition Action Citoyenne pour la défense des droits au logement. Katafra Alliance pour la promotion du droit au logement. Ani collectif des bénéficiaires des logements sociaux. Deuxième tranche, 12 566 unités.
Bojabati nunu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan u k'u hakili jagabɔ Burama Kemene ministre min n'a bɛ soko ni dugukolo ko kunna ani foli ka kan Bojabati ne hakilisigi tɛ mankan dama min dira Burama Kemene na i k'a dɔn kuma dama min fɔra min ɲɛso ninnu dilancogoya a fanga bonyana Bojabati nka hakili sigilen don a nana jateminɛ kɛ ni nka ko bɔ a dafɛ dɔɔni dɔɔni a kɛcogo ɲɛna o de kɛra sababu ye olu ka sɛbɛkɔrɔ tanu wa tanu in u b'a da diɲɛmaa tulo kan Bojabati ni Mali ta k'a lajɛ bɛɛ ni so sɔrɔli ka kan jango min ye logement sociaux ye min ye président Amadou Toumani Touré a y'a dabɔ o de kama a ko ayiwa minnu bolo b'a cɛ la Bojabati k'a dɔn keleku o ti ban na sabula n'i bi jama baara la wuli ka jɔ ni jateminɛ kuma dɔ la a bi keleku o ye wajibi Bojabati k'a dɔn EID senfɛ i k'a dɔn hakilina minnu dara min bɛ se k'a to a ko bi ban ni k'a sɛbɛkɔrɔ sinsin a ka ɲɛ maa minnu ye so ɲini Bojabati k'a dɔn dango deuxième tranche logement sociaux maa 12 ani 560 ɲinama kɛ kɛɲɛba kɔ Doyila Fana Ɲɔrɔ Bojabati k'a dɔn olu fana ka baaraw daminɛna sɛbɛnnikɛla k'u dɛŋaniyalen don n'a ye k'a fɔ minisiri Bojabati k'a dɔn a ye dabali minnu tigɛ kisi na kɛ ayiwa ŋanamu-ŋanamukɛlaw ma n'o tɛ a ko min ye barawuli ye ani nara baara ɲuman gɛrɛ ye sabula wulikajɔw ni hakilina minnu dara Bojabati a bɛɛ lajɛlen dafalen don i k'a dɔn kelekumaya la o tuma olu ka nin jɛrɛjɛkulu u bɛ Burama fo ministre de l'urbanisme ministre i k'a dɔn min n'a bɛ dugukolo ko kunna u b'a fɔ ka waliman dɔn a baarakɛɲa dɔ bɛ yen minnu fana ye cɛsiri kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana Bojabati i k'a dɔn awɔ minnu da bɛ dugukolo ko ani sɔjɔko kuma na i k'a dɔn agence immobilier ka taa se urbanisme habitat domaine Bojabati kɛrɛnkɛrɛnnenya Sori Mayiga ale de ye président association promoteur immobilier APIM madame Kuyate Fatumata Senenta o ye président commission attribution Bojabati k'a dɔn deuxième tranche in o baara kɛba so 10,2 ani 560 u bɛ foli kɛ Isa Seydou Sissoko o min ye directeur général office malien de l'habitat OHM ani ayiwa jateminɛ kɛ jɛrɛjɛkulu fɛn o fɛn bɛɛ minnu kɔni ye cɛsiri kɛ waasa baara in bɛ ɲɛ nin kun ye sɛbɛn ye Bouakari Tangara ka sɛbɛn don an ye min bɔ indicateur de niveau kɔnɔ a ka bi bɔli la Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Fatumata Baba Doumbouya Fatumata ko karamɔgɔ daba tugura min ye au conseil des Maliens de l'extérieur sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ olu kɛn bɛ ka kunkan gosi maliden minnu bɛ Algérie jamana kan k'u tɛ bolo ɲuman kan sɛbɛnnikɛla ko min ye farafinna majɛmaw ye olu kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ ni ka ɲamaci ka bila an ka finmanw na sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ nin ye danajuguya belebeleba ye a ko Tunisie taw dogolen tɛ diɲɛma na min ye Tunisie bɛ ka min ta ka golofinmanw sɛgɛrɛ i b'a fɔ k'olu yɛrɛ tɛ farafin ye a ko Algérikaw fana sen dannen b'o sen da yɔrɔ kelen na sɛbɛnnikɛlaw y'a yira k'a fɔ nin waati laban na Algérikaw ye golofinman 1,280 u y'o kɔni salonni ka bɔ n'u ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛlaw ko ni ka to bila u ni Niger dankun na sɛbɛnnikɛlaw ko karamɔgɔ daba tugura maa 1,000 ni maa 180 o tɛ jamanadenni ye a ko n'i y'a lajɛ farafinna min ye a jamakulu caman b'a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu ka ca kɔnɔ kosɛbɛ o de ye Guinéenw ye o maa 380 kɔ o b'a la sɛbɛnnikɛla ko min bɛ da o kan o de ye faso maliden ye o tuma maliden mun b'a la o ye maa 380 bɔɲango ni ka Camerounɛw ka taa bila Sénégalɛw la olu tɔw ka taa bila Ivoirɛnw na olu tɔw bɛ d'a kan a ko ni jamakulu mun filɛ nin ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɔr'u ka jamana kɔnɔ ni ka taa fɛn ɲini de la ni fɛn sɔrɔla don min na o tɛna to yen kudayi u na kɔmasegin boloda ni ka na baara boloda jamana kɔnɔ a ko min ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baaraw dɔn sɛbɛnnikɛlaw y'a yira k'a fɔ an bɛ taa tunga la cogo min na jamana wɛrɛ fana ka maaw bɛɛ tunga la an ka jamana in kɔnɔ mɔgɔ daba tugura olu tɛ minɛcogo jugu la nka n'i ye an ka jamanadenw lajɛ yɔrɔ caman na jan ko farafinna kan minnu bɛ yen n'olu ye golojɛmaw ye n'o ye pays maghrɛbu ye olu kɔni kɛn bɛ ka dana juguya ni ka ɲɛmaci ka bila finmanw na bi i b'a fɔ kan tɛ kelen ye min ye gosili jugu ka taa bila kasokɔnɔsigi i bolofɛnw kan daraki ka b'i bolo
o ye su ko ni dugusajɛ ye karamɔgɔ daba tugura min ye jigi waro ye maa min kɔni sara ni satogo jugu la o de dagosi ka bɔ fo ka dama tɛmɛ a ko min ye jamana ɲɛmaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiriso min sigilen bɛ Mali ni jamana ɲɔ ko ɲɛnabɔliw kan karamɔgɔ daba tugura ni ka tila ka taa bila min ye malidenw ka hakilinaw sabatili ye a ko olu de kan ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ mun b'a to jamana mun bɛ ka ɲɛdonna ta k'an sɛgɛrɛ ni ka tiɲɛni jalan yɛrɛ k'a ta k'a yir'u la karamɔgɔ daba tugura an bɛɛ lajɛlen ye adamadenw de ye maa man ka ni danajuguya ta ni ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ a ko min kɔni faso malidenw ye karamɔgɔ daba tugura larabu jamanaw labi ko ni tɔɔrɔ tɛ fila ye bi fo kelen u danbɛ an ka denmisɛnw kan ala k'u ɲɛ bɔ a la kunnafoni filɛ nin ye ko foli ani tanuni nin ye dɛmɛ min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin foli ani jija sira kan u k'o de ma trophée des bâtisseurs de l'association Mali ka bɔ nɔgɔ la maa o maa n'i bɛ Mali bɔ nɔgɔ la baara kɛ Jabate a kɛra kɛnyɛrɛ ye o a kɛra jamakulu ye o olu bɛ wuli ka jɔ kɛ k'i sɛgɛrɛ k'i tanu f'i sigi da la nin tanu ni ani foli taara ka ɲɛsin Alhaji Abibu Kɔnɛ farafin furakɛlikɛla don a bi Segu jamana na Jabate k'a don a kelen dɛ Mali ka bɔ nɔgɔ la jɛrɛjɛkulu don minnu bɛ miiri kɛ ka taama ka maaw sɛgɛrɛ minnu jɛsirilen bɛ jamana ɲɛtaa la Alhaji Abibu Kɔnɛ farafin furakɛla don Jabate n y'a f'i ye cogo min a bi Segu i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma association Lali Judin o ɲɛmaa don u y'a sɛgɛrɛ Jabate a bi baara min ka k'a kɛ n'o ye dɛmɛ ani dɛmɛ ye min ye kɛnɛ ye o jidili u taara bandiri ta k'a d'a ma Jabate a yɛrɛ ko nin jara y'a bɛnn'a ma nka n'i ye hakilinaw ta k'a lajɛ nin bɛ dɔ fara u ka jija ani ɲɛtaa kan maanifin furakɛli ni jiri maanifin furakɛli ni kuranɛkolon ye olu ye u k'u ka baara ye kabini diɲɛ kununko diinɛ ye min fɔ furakɛli la o dɔnnen don Jabate ni maa min zɔnna k'a ko matarafa jɔ ko ala b'i dɛmɛ a baara la o de la association Mali ka bɔ nɔgɔ la Jabate u y'a jira min ye Yakuba Kulubali u k'u ka nin ɲɔgɔnkunbɛ in ani nin bonya in k'a ta ka maaw sɛgɛrɛ a kun de ye faso jɔlaw ye faso jɔla min ye Alhaji Abibu Kɔnɛ ye u b'a fana fo ni k'a tɔnɔ kosɛbɛ sabula cɛw ni muso olu bɛ girin a ka so fara tile kan Jabate u b'a jira k'a fɔ i k'a dɔn kɔ de bɛ a ka baara la min ye mɔgɔw nafa min yera o tuma min ye ayiwa Alhaji Abibu Kɔnɛ ye farafin furakɛla min don n'a bɛ Segu olu kɔni y'a sɛgɛrɛ ni k'a tanu kosɛbɛ ni k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ko waati dɔ ma se Jabate waati dafara i k'a dɔn clinique Kamas ale filɛ nin ye a da ɲɛsinnen bɛ Musa Si ka kari jangelen ma n'i bi bɔ Bangɔni na i kini bolo an b'a lajɛ yanni ka se Bedem ma u kelen bɛ ka welewele da kɛ sibiri nata Jabate min ye hadamaden lajɛli sɛgɛsɛgɛ dɔrɔmɛ kelen tɛ bɔ i k'a dɔn min ye jabɛti ye tension ani bana wɛrɛ k'o lajɛ i k'a dɔn fu u kelen bɛ k'o baara ta ka maliden bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ kɔmi sibiri don k'a daminɛ sɔgɔmada fɛ 8 heures fo ka taa fɔ su kora clinique Kamas Jabate k'a dɔn i kini bolo fɛ goudronda la k'a da ɲɛsin Musa Si ka kari ma coyi i bɔtɔ dugu kɔnɔ an b'u fo n'u waleɲuman dɔn Jabate k'a dɔn foli ani tanuni an b'o kɛ ka ɲɛsin trésor Dankɔrɔba ma min ye Ture ye i k'a dɔn n'i taara trésor public la kamalen kelen bɛ yen ko Ture maa ti para ye Dankɔrɔba ka foli ni tanuni min ye adama ye Nostra Damisi Jama Noir an b'a fo ni ka waleɲuman dɔn e ko mun karamɔgɔ an bɛ foli ani tanuni ta ni ka chef d'escadron sɛgɛrɛ n'o ye Lansana Tamba Keyita belebele min ye Bamakɔ n'a lamini gendarmerie bɛɛ lajɛlen kalifalen b'ale la